An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye alamisa ye février kalo tile fɔlɔ san 2024 san an bɛ o kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen an b'a fɔ aw ɲɛna ko min ye fɛɛrɛkɛnɛ ye ale dayɛlɛli baaraw kan ka kɛ bi ni o ye festival sur le Niger ye. Nka laɲini min kun kɛra sifinw ka minisiri fɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'i ŋaniya yira o baara fana bɛna kɛ Segu kɔnɔna na tribune na ni o ye défilé kɛ tribune ye Sɔgɔlakɔnɔkaw olu fɛ yen stade min n'o tɔgɔdalen don Sorikonanji la ale kɔfɛla la. Coupe d'Afrique hukumu kɔnɔna na min ye quart de finale ye olu bɛ daminɛ sini juma tubabukalo tile 2 Afrique du Sud Nigeria ale ni Angola olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 17 min ye Congo ye ale ni Laginɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 Sibirido nɛgɛ kanɲɛ 17 Mali ale ni Côte d'Ivoire kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 Afrique du Sud ale ni Cap Vert bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Mali ni Côte d'Ivoire kan dulatan ye ka sanga ni an ɲɛ bɛ min na jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sanga ni bɔlɔlɔ sanfɛla kibaruya minnu an bɛ k'o mɛn jamana fan fila bɛ ka maaw fɛ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire polisilaka minnu bɛ yɔrɔw la n'olu bɛ ka wuli bi ka taama ka taa fɔ maaw ye ko bɔlɔntan ye bɔlɔntan de ye ka kɛɲɛ ni bɔforola kuma minnu bɛ senna bi ani ka kɛɲɛ ni jamana fila in yɛrɛ cɛ o kow bɛ cogo min na bi politiki kunda maliden caman ye an wele k'a fɔ an ɲɛna ko u jɔrɔlen don maliden minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na olu caman y'a jira k'a fɔ ko u jɔrɔlen don bi nin durati in na min ye an ka dugu kɔnɔ maaba caman maa mafalen caman jateminɛkɛla caman olu y'a jira k'a fɔ ko ndolatan in k'u sirannen don a ɲɛ k'a sababuya kɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire bɛ danko min na bi an bɛ gouvernement yɛrɛ fo fɔlɔ a ye miiriya min sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu tun taara église senkɔrɔma dondoli la Côte d'Ivoire kaw fɛ k'olu ka segin ka na so hali n'o y'a sɔrɔ musaka min n'o fɔra ko o de banna u bolo segiso in ka fisa sabula n'i y'a dan anw ma ani an ye maaw ka lamɛnni minnu kɛ ani an ɲɛ bɛ ko taabolo la cogo sira min na Mali Côte d'Ivoire ndolati ni Mali bɛ se k'i sen bɔ a la o bi sɔn ka fisaya an bɛɛ lajɛlen ma ka da ko a n'a kɔrɔ kan a n'a kɛ waati kan maaba caman y'an wele min ye dugudenjɛkulu caman ye weleweleli kɛ u y'a jira k'a fɔ ko ndolatan in u ja sirannen u hakili sigilen tɛ a ko u sirannen don a ɲɛ a bɛna taa wolo min na kuma tɛ bi Mali ni Côte d'Ivoire yɛrɛ cɛ bɛ cogo min dugudenjɛkulu caman ni maa mafalen caman y'a jira k'a fɔ ni Mali bɛ se ka jɛ ndolati in kɔ ka segin o lafiya bɛ sɔn ka bonya an ka jamana ma ni a taali in ye hakilina minnu don u fana ye jateminɛw kɛ ka kɛ ni waati n'a cogoya ye ani jamana fila in bɛ cogo min na nin waati in na min ye Coupe d'Afrique in kɔni hukumu kɔnɔna na Buwake min ndolata kan ka kɛ yen Mali ndolatanaw olu kɔni sera Buwake ka ban labɛnw u b'o olu kɛ yanni ndolati in cɛ ndolati min ni a jatigɛ barika bonyanen don bi kosɛbɛ maliden caman bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko aigle k'u kan ka se ka segin so Bamakɔ kɔnɔna na furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ye baara belebeleba dɔw nun don bi siraba min bɛ yen n'o bɛ bɔ Kuluba ka tɛmɛ Bamakɔ ka taa Kati k'u bɛna n'o kɛ tagako 2 ni segin ko 2 ye sira min fana bɛ bɔ Kuluba ka taa Pɔnzekaw fɛ yen k'u bɛna o sira fana lajɛ sira kilomɛtiri 7 o kan ka dilan ka don Kati ale kɔnɔna na min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Samekaw fɛ yen k'u bɛna o fana lajɛ k'o kɛ taako 2 ni segin ko 2 ye nin baara in bɛɛ lajɛlen nun donni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko Siniwalakaw olu de bɛna Mali jamana dɛmɛ nin baara in na o de la sa min ye jamana ɲɛmaaw ye u kɔni y'a nun don bi baara kan ka kɛ cogo min a laɲini ye minnu ye dugudenw bɛna lafiya minnu sɔrɔ a la nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra furancɛla fanga ɲɛmaa ɲɛna n'o ye colonel Asimi Goyita ye halisa an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya kuma min fɔra ni a lajɛba kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ maaw sugandira minnu kan ka don jɛkulu in kɔnɔna na min ye sigi ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen malidenw ni ɲɔgɔn cɛ
ko a kuma ɲɔgɔnya a ko kuntigiya tara ka di an ka jamana premier ministre kɔrɔ dɔ ma n'o ye Usmane Isufi Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye premier ministre kɛ Amadu Tumani Ture ka waati la maa min don a dɔnnen don n'a ka tilennenya n'a ka laadirileya ye baara kɛcogo ɲuman ani faso kanu ko o bɛ a la kosɛbɛ Usmane Isufi Mayiga kelen tɛna na baara in kɛ danganw bɛ a la min ye tɔn in kɔnɔna na fana maa caman talen don ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ a kɔnɔ kunnafonidilaw kiiritigɛlaw musow denmisɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ yaasa u ka se ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ni février kalo in kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min na k'o da jamanakuntigi ale tulo kan min ye baara kɔni ye a fɔra k'u bɛ se ka taa n'a ye nin waati in na yaasa sigikafɔ yɛrɛ baaraw kan ka boloda cogo min u ka se ka a kɛ o cogoya la musow ka tɔnba min b'an ka jamana kɔnɔ n'a fɔ a ma ko kafo olu ka tɔn ɲɛmaa n'o ye Nana Kulubali n'a bɛ Sangarelakaw ka sigi la ko ala ale ka kalifa minɛ a la bana kuntala surun dɔ senfɛ min ye kafo maaw ye olu yɛrɛ ye communiqué kɛ ka o fɔ Nana ale fana bilara maa min nɔ na o fana fatura salongo n'o o kun ye Ulematu So ye n'a tun bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la kafo musow u ka tɔnjɛkulu in a yɛrɛ k'a fɔ ko waati laban na mankan kun ka ca kɔnɔ kosɛbɛ nka min ye dugawudon ye o bɛ ka kɛ Nana ye bi ko ala ka ale dayɔrɔ sumaya maaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baaraba minnu bɛ yen n'olu bɛ kafo kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ sa u kɔni bɛ ka o laɲiniw de kɛ yaasa min ye maakura in ye ale bɛ se cogo min na k'o maakura min na sigi o bɛ se cogo min na k'o ta ka o baaraw kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ don cogo min Mamadu Watara ni ale bɛ bin ni tigaɲaga feere kɛ ale n'a a tɔw n'u bɛ sukurusi kɛnɛ kɛrɛfɛ hippodromecaw fɛ yen ko tasuma kɔni ye tiɲɛni don olu kun sefa wari $3,000,000 ko o de jenina tasuma fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma foyi faamu ni tasuma in wuli cogo la min ye bin feerelaw ye ani tigakala feerelaw ni bagan dumuni feerelaw ninnu u kɔni y'a yira k'a fɔ ko tasuma kɔni ye tiɲɛni don u kun dɛ sabula u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen de jenina wa min ye a dara wuli ko a bɛ taa se fo sefa wari $3,000,000 ma olu yɛrɛ kɔni dusuma kasalen don kosɛbɛ nin ko in na sabula u kun yɛrɛ bolo k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko a kasara kun tɛna na u sɔrɔ k'a sababuya kɛ u yɛrɛ sigiyɔrɔ ko ye ale ni u ka baaraw kɛcogo ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa tasuma in a wulila cogo min a y'u sɔrɔ cogo min o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na an sɔngokaw olu fɛ yen kilomɛtiri 15 ka kɔn an sɔngo ɲɛ an sɔngo ale ni Menaka ni ɲɔgɔn cɛ bin kɛra mɔbili dɔ kan mɔbili in bin kɛra kan nin kalo tile 29 tubabukalo salen tile 29 u y'a yira k'a fɔ ko maa kelen o joginna u y'o ta ka na n'o ye an sɔngo dɔgɔtɔrɔso la min ye maa ni ma to waleya in na banbanci wale ni ka wale kɛbaw minnu bɛ ka nin kɛ u y'a yira ko u ɲinini n'u mɔmɔliw olu bɛ sen na yaasa finitigilakaw olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min Segu mara la maa caman y'a yira k'a fɔ ko fo finitigiw ka wuli ka jɔ kɛ min ye farabugukaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin y'a san 4 ye olu sigilen don balo o tɛ se ka don u kan min ye u ka laɲini ye bi o ye u ka dugudenw bɛ se ka bɔ cogo min na dugu in kɔnɔna na yaasa baara min bɛ yen ni finitigiw bɛ se ka o kɛ u ka o kɛ sabula olu yɛrɛ ye balo min fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ ye balo min ta ko ka taa di u ma degun bɛ ka kɛ u da la hali kunasini ko u y'a yira k'a fɔ ko bingali dɔ kɛra fitirimagɛn waati jatigɛ a ye dugulamɔɔw caman siran kosɛbɛ farabugu ale kelen tɛ sayikaw fɛ yen ka taa se fo Gijo ma olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko bamaci wale ni ka wale kɛbaw kɔni dagalen n'u ka yɔrɔw la Gijokaw y'a yira k'a fɔ ko degun min bɛ olu kan bi o ye k'a fɔ jagabɔ kɛlen don jagoya ye misi kelen o misi kelen u b'a fɔ k'i ka wari min sara a dalawuli ka bon wa min ye jaga ninnu ye u b'a ta balo la cogo min u b'a ta baganw na o cogo la wa min ye maaw ye u kɛlen don k'olu de sugandi sufɛ u bɛna bagan ninnu jaga ninnu minɛ olu bolo olu kɔni bolo n'olu Gijokaw n'u sera ka dɛmɛ balo min b'u ka yɔrɔ la baara min n'u bɛ se k'a kɛ a bɛ caman bɔ bamaci wale ni juguwale kɛbaw la nka u y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ ala tɔnna la sa ka taa se fo min ye Masina kɔnɔna yɔrɔ caman ma ko basigi ni lafiya kɔni nalen don maaw sera ka baaraw kɛ o ɲɔgɔnna o ɲinilen don finitigiw fɛ nin waati in na yaasa min ye Segu mara Baɲaŋara mara ka taa se Mopti mara ma olu maaw bɛ se ka lafiya cogo min na yaasa basigi ni lafiya o ka don u ka jamanaw kɔnɔna na u kɔni y'a yira k'a fɔ ko o de kɔni ka di u ye kosɛbɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka lafiya kɔkan kibaruyaw nasira la sa min ye Bɛnɛnkaw fɛ yen u ka jamanakuntigi ko ale bɛ fɛ ka dɔ bɔ a ka fanga o kundama na
min ye fanga ye k'a jɔ k'a sɔrɔ a ban waati ma se a ka fanga sinamatɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Petu k'o tɛ se ka kɛ cogo si la. Patrice Talon k'ale bɛ fɛ ka yɛlɛma don constitution na u y'a yira k'a fɔ ko a tɛgɛ tɛ se ka se constitution ma a ka fanga sinamatɔ olu wulilen k'u jɔ nin waati in na. Arabi Saoudite kaw fɛ yen kibaruya kun yirala k'a fɔ ko yen ko dulɔ yamaruyala u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye ko dulɔ feere yɔrɔ foyi ma yamaruya olu fɛ yen min ye kunnafonidi gafe dɔ ye n'o bɛ bɔ Libankaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko o de bɛ ka nin kibaruya jugu in cari diɲɛ fan 14 fɛ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa yen ka se ka sɔrɔ a ko la u y'a yira k'a fɔ ko u tɛna se ka jɛnɛ a ye u ka kibaruya juguw di Magankaw ma k'a sɔrɔ dulɔmiyɔrɔ tɛ yen u b'a fɔ k'u bɛ dulɔmiyɔrɔ daga u ka jamana kɔnɔ. Sudankaw olu ka bamaciwale kɛbaa dɔ bɛ ka ɲini n'o ye Ahmed Arawuni u y'a yira k'a fɔ ko maa in kɔni ko a laɲininen don bi ni tɛgɛ sera ka da a kan sabula ko min ye lamɛrikɛn jamana mɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ ko a ye ninjugawale ni bamacawale k'a ye o kɛ ka taa se Darfur ale kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la ale ka to yen ten cogo la k'a sɔrɔ min ye a ma ɲini. Sebabu fana olu y'a yira a yirala k'a fɔ fana ale Somali kelen in kɔnɔna na min y'u ka service de renseignement maaw ye k'u sera ka Sebabu olu ka groupe WhatsApp 20 de datugu groupe WhatsApp minnu kɔni bɛ ninjugawale ni bamacawale kɛbaaw olu senkɔrɔma dondoli kɛ kosɛbɛ ko o de y'a to k'u sera ka olu datugu. Keniyakaw fɛ yen Kenya kamalen dɔ ale kɔni ye a ɲamamuso o de bɔnɛ a ni na lamɛrikɛnkaw fɛ yen k'o su fili pankurutigi kalo mobili jɔyɔrɔ dɔ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka pankuru ta ka na Kenya sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni ko tɛgɛ dara a kan k'u y'a yira k'a fɔ ko waleya min k'a y'a kɛ ko o ma bɛn min ye laɲini kɔni ye o ye kamalen ye Amerikaw bɛ fɛ ka taa n'a ye u fɛ yen ka se ka t'u bolo d'a kan cogo min. Irisilakaw y'a yira k'a fɔ ko olu ka pankuru min ni Ukraine sɔrɔdasiw tun b'a a kɔnɔ n'a tun kan ka taa Ukraine sɔrɔdasiw di sɔrɔdasi 60 kɔ ko o pankuru min bɔra ka bi ko lamɛrikaw de ye mugu ci o la. Vladimir Putin kunungo ale yɛrɛ y'o ko sɛbɛntiya kunnafonidi senfɛ kunnafonidi min na u y'a yira k'a fɔ a ka cɛbɔya ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata la Irisikaw fɛ yen o ko dangɛnɛmayara a ye. Alimaw olu fɛ yen u ka dugu bɛ yen ko Kɔlɔn ko min ye maa dɔ ye olu tun bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ yen ka dangari u ka cathédrale dɔ la n'o ye église chrétien ka misiri dɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko Kɔlɔn kɔnɔna na ko tɛgɛ kɔni sera ka kɛ maa 4 na sigana maa 4 minnu ka surun silamɛ diinɛ maaw la kosɛbɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna u bolo da olu kan. An b'a yira u la fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'an seginna ka na Mali kɔnɔ Ablaye Diop ale ni Aluseni Sanu olu tun taara Togokaw fɛ yen baabu ye tali kɛ min na Togokaw fɛ yen o ye Mali Niger ale ni Burkina olu bɔlen CEDEAO hukumu kɔnɔna na a na kɛ Mali b'a fɛ ka baara kɛ ni Togo ye yaasa u ka doniw olu bɛ se ka tɛmɛ Togo port fɛ cogo min ka fara Laginɛ ale ni Mauritanie ta kan wulikajɔ kɛkun tun ye min ye sa o ye ka taa fort ale kumaɲɔgɔnya a y'u bisimila u ye dantigɛli kɛ a ye kun min na Mali ni Burkina Niger kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna na degun minnu b'u kan an'u ka baloko n'u ka dumuniko bɛ se ka tɛmɛ cogo min na u da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na fort kɔni ye jaabi d'u ma jaabi min n'u kan ka n'a di Asimi Cani ale ni Ibrahim Traoré ma yaasa baara minnu kan ka kɛ don nataw la u bɛ se cogo min na k'o sɔrɔ. IFC ale wari bɔliko hukumu kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ ko sabula ko diɲɛ kɔnɔ jamana o jamana y'a yɛrɛ ta k'u bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ lamɛrikaw ka dollar Kanadakaw ka dollar Suissekaw ka wari min ye Mauritanie ye ka taa se Sierra Leone ni Gambie ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ye miliyari de kɛ politiki sira fɛ ka se k'u ka wari sigi ko wa ko nin jamana saba ko n'u ko k'u b'a sigi bi ko fosi tɛ nana bɔ a la nka jamanadenw k'a tɛ taa fiyewu olu ka cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ kɔ yaasa u bɛ se k'u ka dugukɔnɔfɛnw don ba la cogo min na sanni feere cogoya ka dɔ bɔ min ye sanniba la ka caman dilan u yɛrɛ fɛ yen u ka nafaw bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye o kow ye olu si tɛ taa basigi ni lafiya kɔ o basigi ni lafiya yaasa u ka se ka sinsin fo finitigilakaw ka don bɛrɛ la wa n'olu fana bɛ don bɛrɛ la fo min ye jamanadenw ye olu yɛrɛ ka wuli u kolo la ka baara kɛ baara min b'a to u bɛ se cogo min na ka jamana yɛrɛ nafa ko daga sunɔgɔ baarakɛbaliya ko o nafa kɔni de bɛna ye sisan ni jamana ninnu bolo n'u y'u cɛsiri ka kɛ n'u ka sɔrɔw ye ko nka n'u siransiranna ka yiran don u dusukun na ko a ko bɛ gɛlɛya jamana caman bɛ yen bi olu labɛnnen don ka na baara kɛ ni jamana ninnu fɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ kuluw kɔnɔna na wa min ye CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na fana jamana caman bɛ miiri la fɔlɔ yaasa fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen u bɛna tigɛ cogo min na ka ɲɛsin ni jamana saba in ma u kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye maaw ni bolominankow ye ko o bɛna gɛlɛya o hukumu kelen kɔnɔna na min ye faransira fanga premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ale ni juraw ye ɲɔgɔn ye kunun juraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ fɛn fɛn bɛ nin ko in na u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen kiimɛ k'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min u bɛna n'a kɔnɔ kuma na fɔ min ye fanga ɲɛmaa ɲɛna
jamana bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ sɔrɔko ta nasira fɛ min ye maaw n'u bolo minɛnw ta nasira fɛ jagokɛlaw yɛrɛ ka minɛnw donni na a bɔni sira fɛ yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na jamana ale kɔnɔna na an bɛ segin ka na Segu yan sɔɔni sisan min ye festival Sile Niger ye ale ta ko 20nan baaraw daminɛw kan ka kɛ Segu kɔnɔna na yan Premier ministre Choguel Kokala Mayiga sigi kɛlen don k'ale kɔnɔ Segu yaasa o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kunungo foire ale daminɛna foire kɛnɛ ka a yira k'a fɔ min ye minɛn caman nana ka bɔ Mali a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen na min ye jamanaba caman ye olu fana nana n'u ka minɛnw ye sɔgɔmada in na sigikafɔ min bɛ n'o ye colloque ye o fana daminɛna o bɛ tali kɛ waati yɛlɛma diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka taabolo kura ta cogo min sifinw jɔyɔrɔko kalanko den min ye siniɲɛsigiko la kalan yɛrɛ bɛ se ka bayɛlɛma cogo min mɔgɔ bɛ se k'u jigi kɛ jamanadenw ka kalanyɔrɔw ye cogo min na faso ka kalanso k'olu don ba la min ye ka se ka cɛsiri ni wulikajɔ kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a ka kalanko la cogo min na min ye kalandenw ye kalanden somɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min siniɲɛsigi tɛ taa fiyewu kalan min kɔ o da donn'o la yan Segu n'Ala sɔnna a ma min mana na bɔ a tɔw la barosigi tɔw kɔnɔna na an na olu bɛɛ lajɛlen da tulo kan nin kun ye aw ka bi kunnafoni ka lase aw ma jani.ml an ka pagew bɛɛ lajɛlen sanfɛ YouTube WhatsApp ale ni Facebook k'a fɔ aw ɲɛna ko n'Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka sini yira aw ni aw bɛɛ lajɛlen na